مما ليس في شريعة المصطفى عليه الصلاة والسلام. وكل أمر يعبد به الله لابد أن يكون اقتداء بالمصطفى عليه الصلاة والسلام، وكل ما خالف ذلك فمرده إلى البدع وإلى الخرافات التي ما أنزل الله بها من سلطان. عباد الله، ما شرع في هذا الشهر هو الصوم، استنادا إلى قول المصطفى عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي ورد في صحيح مسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما. وهذا الحديث المشهور هو أنه لما قدم عليه الصلاة والسلام المدينة وجد اليهود تصوم هذا اليوم، فقال عليه الصلاة والسلام: ما هذا اليوم الذي تصومونه؟ وقالوا: هذا يوم عظيم أنجى الله فيه موسى وقومه وغرق فرعون وقومه فصامه موسى شكرا فنحن نصومه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فنحن أحق وأولى بموسى منكم. فصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه. أما مسألة من تنوكا من بركة شامرة مسألة من باكا فوني سريعك أكا جونكا مسألة من بجمع دوين بلانسيكم أما يني أو مسألة ألف جمع شمان بابلو كابلانسيكم على موكلا لما كنما كاكاني على موكلا أمنا كما مفوكا مثل من دام على موكلا كفاميا نوياني على موكلا كبارا نوياما على موكلا من صلاة نكسيني مسألة ألف كاكا أكا تشيدين باكا على محمد صلى الله عليه وسلم وناتي نقول بيت ونمغم غي سيمبلا كربا يسيمبلا نولا فقط تسيلا هرج علوم أما جني مسألة ألف كألا هنا ينو بلا جنينا على موكلا كألا يفعل جرموما على موكلا ينما هنا كأكام بلا جني على موكلا سيائركو هنا كأكام بلا جني على موكلا أنفق الإسلامية على موكلا أنصر جنة الفردوس على موكلا أمدي الإسلامو أما سرعين ركونا كان سرع أولاني على نسرين عيسى مسبا علي عين سلفنا تعالى هذا تعالى سب سلفنا نما لا هذا تعالى أولي على نسرين لما مي على كمبني ويه يبي جري مفا كني على كمبني في مريء في مني على نسرين تكري يا دوكا فوق يبي بلوكلم بولا هذا جرو ما جني مسبا على فكان كسي لا هذا بلوكلم بويا ما كان كسي كبوم على موكلا أمبري الإسلامه أمي كلو مناني أمي كلو بالكم ni kalo yi masaba ala ye kalo yi keren ka kalo yi wele ni a yɛrɛ ka wele ko shahrullah ala ta le kalo bɛɛ lajɛlen ye kalo bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye ala ta ala ye kalo 12 de da o kalo 12 ni a bɛɛ lajɛlen ye ala ta mais ni ala ye dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ ko shahrullah ko ne ala ka kalo o ye bonya kɛrɛnkɛrɛnni de ye ala ye bonya kɛrɛnkɛrɛnni min la o kalo kan o misaliya bɛ komi danfɛn bɛɛ lajɛlen ye ala ta nka ala bɛ dɔw kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ ko nin ye ne ala ka jɔn ye inna ibadi laysa laka alayhim sultan ko ne ala ka jɔn kɛrɛnkɛrɛnnenw jɔn bɛɛ lajɛlen ye ala ta maa bɛ dɔw kɛrɛnkɛrɛn olu ka samantiya kosɔn wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawna ko ala ka jɔn minnu bɛ taama dugukolo kan ni majigi ye o tɛ taama dugukolo kan ni yɛrɛlabaya ye o misaliya bɛ ɲɛ min ma ni ala ye jɔn dɔw kɛrɛnkɛrɛn ka sɔrɔ a ta de bɛ jɔn bɛɛ lajɛlen ye a fana b'o ɲɛ kelen ma lahɔrɔma kalo in an bɛ lahɔrɔma kalo min kɔnɔ nin n'o ye muharam ye ala ye nin kɛrɛnkɛrɛn ko shahrullah ko ale ala ka kalo c'est le mois sacré de Allah. Tout le mois appartient à Allah subhanahu wa ta'ala, mais quand il précise c'est le mois sacré de Allah, il y a 4 mois sacrés, mais ce mois là, le mois de Muharram là,
que le 10e jour qui est aujourd'hui, le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit que c'est le mois de Allah subhanahu wa ta'ala. C'est le mois sacré de Allah subhanahu wa ta'ala. C'est le mois béni de Allah subhanahu wa ta'ala. Ambade al-Islamo, Allah est fait min fois qu'à lamentiya kana ayrema, on est Allah ka kalo, ne Allah ka lahorma kalo, shahrullah. Kalo be Allah ta dans akon nima ko shahrullah. Ko ale ala ka kalo lahorma kalo mbade al-Islamo o kalo mba kalo kono ala le ko bonya bla ala baraka min be a kalo kono ala le ko baraka bla ala ga anu be ala la soro la haliya jumena anu te se ka ala la soro ni aka ciden kasrate o bonya ni o baraka min be kalo ina ni abe bɛn an ka alisilamaya san kula 1445 hijriyɛn n'a bɛ bɛn o daminɛ ma o le kalo fɔlɔ lo c'est le premier mois du mois lunaire donc an bari alisilamaw o lahɔrɔmaya ni bonya min bɛ kalo in na karama min bɛ kalo in na i tɛ se ka o lahɔrɔmaya ni o bonya ni o karama sɔrɔ i ten o i yɛrɛ ma la i b'o bonya ni o karama sɔrɔ ni sira le labato ye masa min ka kalo in bonya masa min ka kalo in kɛ lahɔrɔma kalo ye fo o ka sira le fɛ i de b'o ka sira lasɔrɔ jɔn de fɛ i b'o ka sira lasɔrɔ a ka ciden de fɛ alayhi salatu wa salam n'o de ye kira ye ne ma ni kisi b'a ma ala ye lahɔrɔma kalo d'an ma a ko lahɔrɔma kalo 4 on ne se fait pas de tort dans les 4 mois sacrés. Ayo ko fo mi ke aye bato blabla dola del kada del hijja aye heji ubla olu kono kana banka muharram ke sandamne kalo foloy ka lama ni la horma kalo anga sa abil lama ni la horma kalo le mois hijrien ça se termine avec l'un des 4 mois sacrés. Et puis ça se commence aussi avec l'un des 4 mois sacrés. Masaba ala la nyini an be bo anga sa koroman kono ni ala batu ni yere kolosi ka bo jurumuma parce que ala ko kalo nani kono panga na yere kunto ni jurumu koy donc an be bo sa koroman kono ni yere kumina ye ka bo ala soso ba ka bo jurumu koma ka do san kula kono ni yere somine fana ye ka bo jurumuma ka bo ala soso ba. Donc an bari alisilamaw an y'a faamuya k'a fɔ o baraka min bɛ kalo in na o lahɔrɔmaya min bɛ kalo in na o bonya min lara ni kalo in kan alakira alayhi salatu wa salam ale de k'o sira don an kɔrɔ sabu bonya ye fɛn ye ala ye fɛn min bonya daraja ye fɛn ye ala ye daraja la fɛn min kan nka daraja min lala kan i b'a daraja n'a bonya sɔrɔ ten. I b'a daraja n'a bonya sɔrɔ ni a lon kelen ta su dɔ le ye o le ye fɛn ye fɛn min n'a sabatila ka bɔ kira yɔrɔ alayhi salatu wa salam a lon kelen ni o le ye bi ye i b'a bonya n'a daraja sɔrɔ ni o sun dɔ ye nka foroba bolo ma fusamantiya wɛrɛw bɛ yen kɔ tuguni o le ye ka sun caman don a kɔnɔ alakira alayhi salatu wa salam a ko waati min sun do ka fisa kati min waati tɔ bɛɛ lajɛlen ka sunkalo banni kɔfɛ o le ye lahɔrɔmakalo sun dɔ ye n'a ka di i bɛ caman don a la i bɛ se ka 10 don i bɛ se ka 20 don nka kana bɛɛ don sabu alakira alayhi salatu wa salam a ma kalo si bɛɛ don k'a bɛɛ sun fo n'a kɛra sunkalo dɔrɔn ye donc lahɔrɔmakalo sun do kalo le o le ye a bonya ɲini ye alakira ka sira min don a kɔrɔ. O le ye a baraka ɲini ye ala kɛra ka sira min don a kɔrɔ nka lon kelen min sun do n'o ka fisa ka tɛmɛ ni ala kɛra alayhi salatu wa salam ni a ko ko ahtasibu ala Allah a ko ma jigi ka bɔ ala yɔrɔ an yukaffira dhunuba sanati al-madiya
ako ma jigi ka bɔ ala yɛrɛ ko a ka san kelen jurumu yafa ni a lon kelen sun dɔ ye n'o de ye asura ye o de bɛ bɛn bi ma an badi alisilamɛw o asura ala kira alayhi salatu wassalam a nana kana sɔrɔ juifuw bɛ ka na a sun don madina a y'o ɲininka ko aw bɛ ka na a sun don mun kosɔn o k'anw bɛ ka na don sabu ala ye anw ka ciden musa ala y'a kisi ka bɔ firawuna n'a ka dansago walew ma ka firawuna k'a ji lato ka bɛn ni dati min ye o dati le ye asura ye ayi huwa al-ashir min shahrillahi al-muharram kalo tile 10 arabukan na ashara a bɛ o le bɛ bɛn 10 ma n'i ye jate kɛ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ashara o le bɛ bɛn 10 ma donc o ashara ni ashura bɔla o le kɔnɔ muharram kalo tile 10 o le kosɔn tisa a bɛ fɔ kunungo ma n'o ye kalo tile 9 ye ko tasu'a donc an bari alisilamɛw ala kira nɛma ni kisi b'a ma a ye yahudiw ɲininka k'aw b'a sun dɔ la mun kosɔn o k'anw b'a sun dɔ la sabu ala ye anw ka nabi ɲuman musa ala y'a kisi ka bɔ firawuna n'a ka dansago walew tɔɔrɔ ma ka bɛn ni dati min ye o lo y'o ye donc k'anw b'a sun dɔ la o le kosɔn donc ala kira alayhi salatu wassalam a k'o san tɔgɔ sun don ni o ye kalo tile 10 ye a bala k'a lakalili wɛrɛ la ko ni ala ye an to sira ka se san nata ma ko su bɛna taa se ko n'ala y'an balo ka se san nata ma ko an na tile 9 don donc ala kira alayhi salatu wassalam a ye kalo in tile 10 don ni a ka kɛwale ye ka ba ka i kanto ko tuguni ko n'ala ye san nata yira anw na o san nata ma kira sɔrɔ balo la a ko an na tile 9 don ni o le tɛmɛna kunungo o de kosɔn lɔnnibagaw ye nin sun a sun tilan ka taa tilayɔrɔ 3 i n'a fɔ ibnul qayyim rahimahullah a y'o lakali a ka kitabu zaadu ma'adu kɔnɔ lahalaya min na a ko asura sun don a ko jɔyɔrɔ 3 de ala samanti min ka fisa ka timi a bɛɛ kan o de ye ka tile 3 ka kelen don ka kuranɲɛ ka n'o yɛrɛ sun don ka kelen don a kɔfɛ min bɛ ban o la daraja la o de ye ka kelen don ka kun a ɲɛ ka a yɛrɛ fana lon sun don ka kunungo o de bi k'o don ka da tile 2 ma a laban o de ye ka a lon kelen pe sun don ni o de ye bi ye nka ni mɔgɔ min ni i ne ma se ka o sɔrɔ kalo ni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye sun don kalo sabu ala kira ko nɛma ni kisi b'a ma a ko sunkalo tɛmɛnin kɔfɛ kalo min ni a bato sun do bolo ma ni a ka fisa ka tɛmɛ kalo tɔw kan o le ye nin kalo ye donc i k'i seko caman kɛ sun do la nin kalo in kɔnɔna na mun kosɔn samantiya min fɔra a la i bɛ o fisamantiya sɔrɔ nka ni i ma tugu kira alayhi salatu wassalam ka fɔlen kɔ o le dun sabatira ka bɔ kira yɔrɔ nɛma ni kisi bɔ a ma ko k'o kɛ i bɛ kalo lahɔrɔmaya sɔrɔ o le kɔnɔ i bɛ kalo yɛrɛ fana baraka sɔrɔ o le kɔnɔ nka ni k'o ye k'o to yen i taara ka taa tugu fɛn wɛrɛ de kɔ fɛn min ma fɔ i ɲɛna walima hali n'a fɔla nka kuma ka sabatinin tɛ n bari alisilamɛw alisilama kana ka fɛn de ɲini ka baara kɛ n'a ye ala ye hakili d'anw ma e bɛ bɔ ka t'i ka jago kɛ jago min bɛ tɔnɔ ladon i kun i b'o le ɲɛɲini dɛ i bɛ nafaba sɔrɔ min na i b'o le ɲɛɲini donc kana taga tugu kuma lanfotiyaninw dɔw kɔ k'i b'o tala ka baara kɛ n'a ye kalo in lahɔrɔmaya ni barakɛya min fɔla la i bɛna kana fɔ o kɔ n bari alisilamɛw k'i kanto ko san saraka ko o bɛ bɔ ka bɛn ni kalo in tile 10 ye ni bi ye o tɛ kumakan sabatinin ye walima ko nin ɲinan san dɔ b'a fɔ i yɛrɛ a ka lajɛli bolo ma a ka turabuci bolo ma ko ɲinan san saraka ye nin ye ɲinan ko bɛ danbɛrɛkɛ min bolo walima jinɛ min bolo o jinɛ de kota ko bɛɛ lajɛlen ka dasi kelen kelen kɛ saraka ye walima ko bɛɛ lajɛlen ka ŋɔminkun kelen kɛ saraka ye
walima ko bɛɛ lajɛlen ka sɔsɔ tobi k'i ka mɔgɔw lafa a la n'i y'a baara n'i y'o baara kɛ i ye jinɛ bato dɛ ni mori y'o f'i ɲɛnɛ ko ɲina san saraka de ye nin ye k'i kana ka nin de kɛ n'i y'a baara i ye jinɛ labato dɛ ni do ye jinɛ labato i y'a dɔn k'a fɔ i ye fila fara ala kan n'i ye fila fara ala kan masa ala ko k'a mako t'i ka baara foyi la tuguni a y'o fɔ kira yɛrɛ ɲɛna alayhi salatu wasalam malgré kira a ka samantiya o ni a ka jɔyɔrɔ ala yɔrɔ a ko n'i ye fila fara ni ala kan n'i ka baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛ donc an badi alisilamɛw an ye fɛn de kɛ diinɛ ye fɛn min ni hakili bɛ sɔn a ma fɛn min ni kira alayhi salatu wasalam a y'a fɔ a y'a kɛ a ka sahabaw fana y'a kɛ tumana min na yahudiw ko kira ma k'anw b'a sun dola ka bɛn ni o le ye ala kɛra y'o jaabi di a ko ne ni musa ka kan ka tɛmɛ aw kan sabu musa ye nabi ɲuman ye musa ye kira ye ne yɛrɛ fana ye nabi ɲuman ye ne ye kira ye nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen bɛ ala kelen b'a tiya diinɛ taabolo de kan o bɛ komi nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen bɛ fa la al-anbiya ikhwatun li'allat nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen bɛ komi ne o bɛ fa la o faw ye kelen ye nka o baw de tɛ kelen ye donc an bari alisilamɛw pour que i bɛ kalo in i b'a lahɔrɔmaya sɔrɔ ala ka kalo ni lahɔrɔmaya lamɛntiya kana yɛrɛ ma ko ale ala ka kalo ale ala ka lahɔrɔma kalo pour que i b'o nafa sɔrɔ i ka sun caman don a kɔnɔ nka fɛn o fɛn ni o de tɛ o ye i y'a dɔn k'a fɔ ko o ma sabati dɛ ko dɔw kɛla ka bɛn ni a dati ye a dɔw nana lakalili la o sabatira a dɔw yɛrɛ jɔyɔrɔ foyi si kelen tɛ a kɔrɔ nka silamɛya jugu dɔw ka ko labɛnniw de dɔrɔn k'o ta k'o fara fara ɲɔgɔn kan i k'o b'a lakali lahalaya min na ko ala ye tubi minɛ an fa adama fɛ ka bɛn ni o de ye ka bɛn ni kalo in tile 10 de ko ala ye an fa adama ka tubi minɛ ani an ba hawa ko ala y'o ka tubi minɛ fana ka bɛn n'o de o b'a lakali fana ka tuguni ko ala ye a ka ciden ni o ye yunusa ye ko ala ye yunusa kisi ka bɔ jɛgɛ kɔnɔ ka bɛn ni o dati kelen de a fana nana isortu ka lakalili la ko Husein ni o ye kira alayhi salatu wassalam mɔdenkɛ ni o ye kira denmuso Fatima den ko o le o fagala ka bɛn ni dati min ye ko o dati le fana bɛ o ye o bɛ lakali caman wɛrɛw lakali k'a fɔ min kɛra ka bɛn ni Ashura nɔ ye a lakali caman Ibnu Qayyim y'a lakali k'a fɔ ko nkalonkanw don hali ni maa min sigila ka ayiwa a isɔn ko baba minnu kɛra k'a bɛɛ fara fara ɲɔgɔn kan ko n'o bɛɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛra o dati kelen in de la donc komi o kɛra o dati in na maaw tilala ka taa lahalaya damadamani dɔw ye dansago walew ta a kɔnɔna na ka dantɛmɛ ta a kɔnɔ i n'a fɔ a bɛ fɔ minnu ma ko les chiites n'a bɛ fɔ ma arrafida olu ko ko ala kira n'a ka somɔgɔw o ni kuma minnu minɛna kira n'a ka somɔgɔw fɛ k'anw bɛ baara kɛ n'o de ye sahaba tɔw anw mako t'o la anw yɛrɛ b'olu jasi yɛrɛ sabu ala kira n'a ka somɔgɔw dɔrɔn a kɛra ten min kɛ komi o ka histoire kɔnɔna na a sabatira k'a fɔ ko ala kira Husein n'o ye ala kira mɔden a denmuso den ko o fagala ka bɛn ni o dati ye Iraki jamana fana Karbala donc olu ka bilon ta k'a kɛ nisɔn boyalen dɔ ye olu ka bilon ta ka dansago wale dɔ laji yɛrɛ kan dansago wale min ni ala ma min fɔ anw ɲɛnɛ ala yɛrɛ t'o fɛ an bolo kira ma min fɔ anw ɲɛnɛ kira yɛrɛ ma min fɔ anw ɲɛnɛ n'i tora o lahalaya la o dansago wale tagala i yɛrɛ kan ka nɛgɛjuru ta k'i yɛrɛ mandimi k'i yɛrɛ jogi i n'a fɔ siyaw b'a kɛ lahalaya min na tuma dɔ la o b'a ye télévision ni réseau la walima o b'a lana sira wɛrɛ fɛ ka taa don dessin kɛ kala mun kan
ko Hussein alakira alayhi salatu wassalam amodi cɛ fagala ka bɛn ni o date ye donc olu fana b'o ka dusuman kasa o n'o ka husunu olu b'o yira ka bɛn ni o lo ye ni o yɛrɛ joli bɔn ye imma o bɛ taa dɔnden kɛ ka bɛn ni o ye o bɛɛ lajɛlen ye hakilina min n'i y'a labato ka bɛn n'a date ye i ye baara kɛ ni siyaw ka hakilina ye walima o bɛ taa ka taa nɛgɛmafɛnw ta sɛni juru ni muru ayiwa k'o yɛrɛ tigɛ k'o yɛrɛ joli bɔ ala dun ko k'an kana yɛrɛ kun lase halaki ma ne tora nin lahaliya la k'i yɛrɛ kun lase halaki ma e ka lahaliya bɛ kɛ cogo jumɛn ni maa min don y'a dabɔ a kama k'a dabɔ a kama k'a ta a kama ka kɛ i yɛrɛ faga sababu ye k'i bɛ taa jahanama kɔnɔ ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه النار alors que mami refera lui qui se tue exprès qu'à d'abord kama qui y refera la personne s'en va dans l'enfer sans doute ale hina ba ya ono ala be hina auna ga ere ka d'abord kama qui y refera donc ni chia o kasra labato kati fari tigɛ walima ko me joli bɔ n yɛrɛ la nisɔngoya kosɔn ko kira mɔden sara ka bɛn ni o dati ye sɔhababa caman sara lɔnnibaga ma ɲɔgɔn sɔsɔ k'a fɔ o sɔhaba ninnu ka fisa ni Hussein ye Umar ibn Khattab Umar fagala de Hussein yɛrɛ fa Ali o yɛrɛ fana fagala de ala kira o sara Usman fana fagala ka siginin to a bɛ kuranna kalanna Usman fagala nka aw tɛ nin si minɛ ka nin kɛ nisɔngoyako dɔ ye n m'a fɔ ala kɛra mɔdenkɛ ala kɛra yɛrɛ sala lon min na ni o lon de fana bɛnna a bange lon dati ma jateya dɔw la aw b'o lon minɛ k'o kɛ fɛti ye o aw b'o minɛ k'o kɛ nisɔndiya ye munna kira fatura don min na aw t'o lon fana minɛ k'o kɛ ten ale min ka fisa ni danfɛn bɛɛ ye sɔhababa minnu fana nana a kɔfɛ sɔhaba naani lɔnnibaga si ma siga lɔnnibaga si ma ɲɔgɔn sɔsɔ k'a fɔ ko sɔhaba naani bɛɛ lajɛlen ka fisa ni Hussein ye mɔgɔ minnu ye nin kɛwale jugu in kɛ Karbala ka alakira alayhi salatu wassalam ka mɔdenkɛ faga n'o ye Hussein ye o ma baara ɲuman kɛ dɛ o ma baara ɲuman kɛ silamɛw fana de y'a kɛ o ma baara ɲuman kɛ a ma kɛ baara ɲuman ye lahalaya si la alakira alayhi salatu wassalam a tun b'a mɔdenkɛ fila min ta k'o minɛ ka dugawu k'o ye n'o ye Hasan ni Hussein ye alisilamaya san hijira san 61 na alakira ka hijira san 61 na ni kɛwale in kɛla ka bɛn ni o dati ye o min nana lakalilenw kɔnɔ ni dɔw b'o sara k'o kɛ dinɛ shi'aru dinɛ fɛn yeta dɔ ye o b'o lakanamaya réseau kan télévision na yɔrɔ la walima ka taa dɔnden kɛ ka taa joli di ka bɛn ni o ye o fana t'a kɔnɔ koyi an bali alisilamaw o t'a kɔnɔ o t'a dɔ ye donc sɔhababa caman sara ka bɛn sɔhababa caman fagala i n'a fɔ Hussein yɛrɛ fagala lahaliya min na o ka fisa ka tɛmɛ Hussein kan nka a dusuma kasa bɛ kan na kɛ k'a fɔ ko kira mɔden ko o de fagala tan o fagala alisilamɛw dɔw de bolo fitinaw sababuyaw kosɔn ala fana ye lajaba la a mɔgɔw kan maa minnu kɛla a sababuya ye sabu o ka min kɛ a ma ɲɛ lahalaya si la ɲɛfɔli yɔrɔ fana t'a la a ma ɲɛ lahalaya si la nka alisilama i bɛ sabali ala ka lajarabili kɔrɔ o fana ye limaniya degré dɔ de ye ka muɲu ala ka lajarabili kɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko ala tun ye nin latigɛ Hussein ma Hussein ka seyidu feereya wa yattakhidha minkum shuhada ala ye Hussein ka seyidu feereya a y'a latigɛ mun kosɔn ka dɔ fara Hussein ka daraja kan ka dɔ fara Hussein ka bonya kan ka dɔ fara Hussein ka place kan ala yɔrɔ nka e kɔni minɛ k'o kɛ hakilina ɲini wɛrɛ ye fili sira wɛrɛ ye i bɛ min ta k'o kɛ i ka diinɛ tagabolo ye an y'an yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ la
أما جل ما سبع الله فمن فلك مثل من دام على مكلا أقول ما تسمعون أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أمبارح الإسلام لا دعوة بكلا أمبرو كبه ني سانجل مكالوي كبه نات لتين إن فو دو بالك لنيما كوني مامي إيكو أيوة كبه ني عاشورا سوي ko o san kono ko jangaru jugute ke isatai wala ma ko ni mami ye aywa kalela inya koro ko o san kono koni ko fiyati soro wala ma nyadimi balati soro wala ma ko ni e mo mi ye suma batobi aywa kati mauma ko komote e soro o san yɛrɛ mɔmɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna kuma wɛrɛw o n'a ɲɔgɔnna ko wɛrɛw anw ye min ta ka a fereke anw yɛrɛ bolo ayiwa kalo in alisilama bi baramɔgɔ lafa waati bɛɛ n'ala ye nɔgɔya k'i ye sabu kalo in yɛrɛ lɔla anw bolo ni tɔgɔ min ye ko baramɔgɔ lafa o baramɔgɔ lafa alisilama kana ka kɛ hinɛbaga le i ka denbaya la ni ala ye nɔgɔya k'i ye lon o lon o bɛnna lon o lon le ma i k'i baramɔgɔw lafa i ka hinɛ i baramɔgɔw la mɔgɔ t'a fɔ ko ka suman tobi ko k'a di maaw ma ko kojugu lo kojugu tɛ nka ne y'o le bila i kun na k'a fɔ ko samantiya min fɔla kalo in na ko o de y'o ye ka suman de tobi k'a di dɔrɔn samantiya wɛrɛ min fɔla la kɛra bolo n'o le ye sundo ye e m'o kɛ i y'a dɔn k'a fɔ ko kalo in bonya n'a laharamaya i ma o sɔrɔ dɛ i kɔni ye baara ɲuman kɛ i ye kɛwale ɲuman kɛ sabu baara ɲuman ba de ye ka misikinaw la dumuni ka maaw la dumuni suma na o ye baraji ɲini ko ba ye nka min fɔla samantiya la ka bɛn ni kalo ye ka samantiya ye o de ye sundo ye ko n'i y'a tile kelen bi tile kelen don ko ala bɛ san kelen jurumu yafa ye ka ni bi taara k'i to yen i ye caman don sunkalo in kɔnɔ i ye caman don a kalo in kɔnɔ laharama kalo in kɔnɔ muharram nin kɔnɔ jɔn minɛ nin kɔnɔ sabu a kalo yɛrɛ mumɛ bɛɛ ka sun caman don a kɔnɔ o ye fɛn ye fɛn min ɲinini don anw fɛ donc an bari alisilamaw n'aw ka faamuya k'a fɔ min de ɲinini don an fɛ kalo in bonya na o de ye sundo ye an k'an jija o ma an k'an cɛsiri o la nka min t'o ye a ko wɛrɛ tɔw a hakilina wɛrɛ tɔw a san saraka koɲɛ tɔw k'i ko ni jisuma ye ka bɛn n'a tile tan ye walima anw kana ka nin kɛ tan anw kana ka fara ɲɔgɔn kan ka nin saraka in bɔ an ka dugu la o n'a ɲɔgɔnna ko wɛrɛw an bɛ alisilamaw o tɛ an ka alisilamaya diinɛ dɔ ye alisilamaya bɛ baara ni fɛn de ye kira ye min fɔ anw ɲɛna ala ye min fɔ an ɲɛna ayiwa kira ye min fɔ aw ɲɛna anw bɛ baara kɛ fana ka dan ni o le ye pour que an bɛ baara nafa sɔrɔ nka n'a bɔra o kɔfɛ e y'a dɔn k'a fɔ ko i ka baara kɛta in a bɛ kɔ segin kɔ i ma dɛ tuma dɔ la yɛrɛ i bɛ jurumu de sɔrɔ la i tɛ baraji sɔrɔ la i bɛ n'i fanga ban o baara la nka baara fanga bɛna bonya nafa tɛna k'a la baraji t'a la o de kosɔn ala ko k'a ye saya ni ɲɛnamaya dan k'o bila anw kan ka mun de kɛ خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا أكوي سيدي جنا ما يدعو قبل أو كم قصر أو دلك كل جون بنا كبارا نمان كبراي أما فكو أيكم أكثر عملا كو دلك كل جون بنا كبارا شامان كبراي أمو فلت أكو بارا نمان كبرا سما دولا بارا كشيا بارا بدويا غابك بارا نمان أبيك بارا سمانتيه ayatu anga baro alla doyala akake bara nyumay akake bara samantiye ala yi min fo on nyene ambari al samaw ambe leçon chama soroni ni wati ni nun ko la o de ka fo on kana ka ala ko nyumalo on kana ka ala barakala ambari al samaw ala yi akad nabi nyuma kisi la halya bina ala be akun nyumalo bawo
وني أبارك الله بقى على بولو كسيواتي بلا جنينا وكذلك ننجي المؤمنين على بابو يلما على موسى كسي لا على من أباك لمن يجون كسيتي أبو لا كسي الدنيا كنا كابو بلو كتشمنا أبو لا كسيتي لا حرفنا وتقولت كابو جهنم تسمع bari alsamaw amel leçon min fana soro nin kono kano ka fo ko laba al aqibatu lil muttaqin ko laba ala nyesre jon tale ni firawna san jolike abe kana musa na ka buko abe kana olu toro abe kana dansa ko waleta ko lu segere ga ala ma ko sila madlumina lon kelen don ala ka firawna ka ko ba donc ko quelle leçon ye ma tonyona bema ko quelle leçon ye dansa ko wale ke ba kelen kelen bela janima ka no ka fo imena ni ka tonyonina ga lon dola tonyoni be bare ala be dagar ki la ka tonyonina ambari alislamo tonyoni kala bela jani ko o famia ina fo firawna ayo ala dagar kala la halamina san jante bani bani ko fe ay ko jugu chamange ga ala amma kono sabu ala be tonyoni kala abi makono to tuma dola e ka tonyoni be nyaka ka buyi bolo e ra kono fe sa ngontey gani ala dana kidi tegeta wati bina tetla rasulullah bari alislamo anye ala ko malo ni abatoy anye ala ko malo ni fenye femi ni ala wo nyina fe ni kra yo nyine en fait ame nafa soro ole la ame baraji soro ole la ame bo ole noma adni ole bara dogoyala amu nyakoro ama nyine masaba ala fe mun fola ka famnyal ko nyumanda ma ala mo kala ka bara be yanye ala mo kala nyana ma hina ka kanye ala mo kala ma nyine ala fe garji ga sanma ba bolo ka dam pele jeni ma ala mo kala fo fe ne bira ka sababu yayi ka garji ga chen don ko ma nyine ala fe ka kisi ka ba ala mo kala anga jamana ka basigi ala mo kala anga jamana ka basigi ala mo kala jamana to yere mun ni barkaro bina o kama ni masaba ala fe ka gere no ka la ko se ko ala mo kala ka baro ka la ko se ko ala mo kala ka basigi do an dafe jamana bela jeni kono ala mo kala ka anga jamana ni mo ko kambe kele ma ala mo kala ka anga jamana ni mo ko kambe kele ma ala mo kala la ma ko nyuma ka kawni ala mo kala nyana ma hina ka kani ala mo kala se ere ko hina ka kam bela jeni ala mo kala jangro ju ka kisi ka ba ma ala mo kala dunia maloya ni lahara maloya ma ni ala fe kan bela jeni kisi ga ba ma ala mo kala dunia maloya ni lahara maloya kan bela jeni kisi ga ba ma ala mo kala kan korata dunia kan korata lahara ala mo kala ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا رحيم يا رحمن ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك وأصلح اللهم شأننا كله اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم خذ بنواصينا للبر والتقوى اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. استقيموا اعتدلوا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر
نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.